nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira jɛma Kayi mara la ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira. Bi kunnafoniw la kumaba dɔ bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina dɔ sigi sen kan u ka dɔgɔkun tɛmɛlen arabadon o lajɛrɛba senfɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko tigɛ dara jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw bololaminɛw bɛɛ lajɛlen ka Mali jamana kɔnɔ. An bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. Guinée Conakrykaw fɛ yen fitinɛ donna girinkajɔkɛlaw ani jamana finitigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra Conakry dugu kɔnɔ ka sabu kɛ kurantigɛ banbali min bɛ u ka jamana kɔnɔna la. Sénégal fanga sɛnɛmatɔ ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ani ka fara Basiru Diomaye kan ni ale ye cɛbɔ ye jamanatigisigi kalata la min kan ka kɛ mars kalo tile 24 san 2024. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye nin makofɔlen fila labila kunu alamisa wula fɛ Dakar. Ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ni waati in na. Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye bi juma mars kalo tile 15 san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase. Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya dɔ sigi sen kan min kɛra u ka dɔgɔkun lajɛrɛba senfɛ arabadon wulafɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw Mali kɔnɔna la olu ka bololaminɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ wele nanzarakan na ko biɲɛw ko tigɛ dara olu bɛɛ lajɛlen kan. Malidenw ye u ka hakilina di jamana ɲɛmɔgɔw ka nin kan. VOA Banbara ka kunnafonidila Mariam Kuyate ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamakɔ. Ne tɔgɔ ye Amadu Sala Touré. Ne bɛ baara kɛ journal la, journal bɛ wele ko Groupe Lumière, précisément journal Lumière Info. Hali n'i y'a ye Mali rébellion dɛsɛra ka ban o dɔrɔn de b'a kɛ parce que maaw don maa minnu tɛ sɔn baara ma o tɛ foyi kɛ k'i sigi ka balo cogo ɲuman na ko dɔ wɛrɛ ka baara kɛ k'o wari ta ka d'u ma parce que maaw don maa minnu u bɛ o wari de kɛ ka marifa san hali n'a sɔrɔ dɛmɛbaa wɛrɛ b'u la parce que an bɛɛ b'a dɔn tubabuw b'u dɛmɛ donc ne kɔni bolo ko ɲuman don. Ne tɔgɔ ye Mahamani Mariko, politiki jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Crash faso ɲɛtaa ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. Bon gouvernement bɔra ka mesure minnu ta nin ye ne hakili la ni mesure ninnu kan ka fo. N'i y'a mɛn dɔw bɛ kɛ banbagaci ye ka to kungo kɔnɔla la u tɛna so i bɛ taa sɔrɔ sira wɛrɛ b'u bolo min bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ ka nin waleya jugu ninnu labɛn. Maa minnu yɛrɛ caman bɛ yen minnu ye ɲangata sɔrɔ a ko kɔnɔ n'a biɲɛ ninnu fana confisquera sariya fɛ a bɛ se ka don olu caman fana dɛmɛni fɛ parce que a mɔgɔ lujuratɔw cayara a mɔgɔ degunenw cayara. Ne ye Nabi Ibrahima Togola ye politique tɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Morena ne ye o président ye. An bɛ don min na i ko bi gouvernement yɛrɛ ye latigɛw ta ka fɔ u bɛ bɛn ɲini maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ o waati man ka kɛ waati ye min an bɛ takurun da don. N'i y'a mɛn u bɛ wari ta n ko wari de bilala a kɔnɔ n'i ma wari bila u kun u ka wari minɛ kɔnɔ yali u tɛna ta o nka ni i girinna ka a kɔntiw k'u datugu ko i y'u zele i bɛ mun o bɛ mun kofɔ o bɛ halisa kɛlɛ kofɔ. Ne ye Aramata Tembeli ye Madame Traoré. Ne ye nin nouvelle ma diyara ne kojugu komi terroriste yɛrɛ ko k'u tɛ malidenw ye u ye marifa de ta marimafɛnw ta k'u ka jamanadenw yɛrɛ bɔ n'u ni na donc n'olu ka biɲɛ sɛnsera o ye sanction de ye sanction min ka ɲi a b'a to peut-être ni kɛwale jugu bɛ mɔgɔ min fana kɔnɔ tugun k'a kɛ o n'a fɔ an ka biɲɛw bɛ yen nɔ n'i y'a kɛ n ka biɲɛw bɛna taraki an y'a ye CEDEAO yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔw la Faransi Europe jamana ninnu na. Donc ne tɔgɔ ye Dawuda Bakari Kone ne ye kunnafonidila ye nafoloko kunnakun kan rebelle ninnu ka nin compte ninnu u geleli a ka fisa kosɛbɛ ne yɛrɛ ka hakilina na parce que a bɛna kɛ sababu ye a bɛ rebelle minnu u bɛ dépense minnu kɛ k'u ka armement ni fɛnw san donc a b'o bali donc ne yɛrɛ kɔni hakili la gouvernement y'o décision mun ta a décision tɛ décision ye ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko min man ɲi mais a n'a taabolo de don parce que don nataw la a bɛ se ka kɛ sababu ye fana rebelle ninnu yɛrɛ bɛ se ka na Mali yan fan fɛ k'a fɔ u ka sigi ka fɔ kɛ pour que ka bɛn fɔ la. Ne tɔgɔ ko Ibrahim Cheikh Jawara. Bon compte minnu bɛ gérer ne bɛ se ka kɛ o compte c'est des comptes banals pour moi parce que nafolo caman t'olu comptes kɔnɔ k'i b'o gérer ko bɛ se ka ninnu bali u ka activité la quoi mais u bɛ financer cogo min na n'o dogolen don mɔgɔw la u kan k'o de ɲɛɲini
ka se k'o découverte kɛ n'o de balila an bɛ se k'a fɔ k'u tɛna nafolo sɔrɔ u tɛna maramafɛnw sɔrɔ k'u bɛ dankari malidenw ka lakana n'u ka basigi la. ka kɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ Gawo mara la hali ni k'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye sunkalo ɲɛsigi ni da dumunifɛnw deli ye u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ma k'a latila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko dɔ faralen don da dumunifɛnw sɔngɔ ka Gawo sugu kɔnɔnaw la ni waati in na sunkalo kɔnɔna in na min degun bɛ ka bin u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ani u ka dugudenw caman kan VOA Banbara ka kunnafoni dila Idris Abdul Nasser Maiga ka bɔ Gawo ale b'o kunnafoniw lase. Kabija disu ye sansara da Menaka du kɔnɔ kan min ye sɔngɔ ye olu sɔngɔ yɛlɛla sɔngɔ yɛlɛli min ɲɔgɔn ma ye abada kama sɔrɔ sɔrɔsiw ye wulikajɔ min sabati walasa a bɛ fɔ min ma ko escorte ka sina taama hali bi minɛnw sɔngɔ bɛ u nɔ na wa a kɛn bɛ gɛlɛya belebele an ka jɛ ka Hawa Adamu lamɛn ale ye commerçante ye ka bɔ Menaka. Minan ko ka gɛlɛ minan tɛ n'an ye min sɔrɔ duuru an bɛ taa feere 200. An bɛ ka fɛn kɛ gɛlɛya de b'an kan kɛ gɛlɛya min b'an kan kɛ u b'an bugɔ sira kan u b'an bali an ka na ni minan ye sira kan u b'an tɔɔrɔ sira kan u b'an bila an bɛ wari sara sira kan u b'an bila an bɛ i n'a fɔ k'an b'a nisɔngɔ bɔ ka d'u ma n'a nana ni minan an kan k'a kɛ cogo di i yɛrɛ ka bila an nɔ kɔnpitɛri ye 400 ye ɲɔ ye 300 ye malo ye 300 ye sukaro kilo 300 te sangaramu o ye 300 ye paquet belebeleba o ye 500 ye samoro kilo 500 jabakɛnɛ kilo 400 ka kɛɲɛ ni Buhaina Babi ni ale ye Menaka ka den ani Mariam Hassan ale fana ye Gwadona waraba ye Menaka u bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko nin ko in gɛlɛn bɛ kosɛbɛ wa min ye su kɔnɔna minɛnw tɛ sɔrɔ jango u ka san Buhaina Babi Mariam Hassan. Ne hakili la gouvernement ye dɔn de bila dɔn tɛ se ka mɔgɔ bɛ se ka dɔn sɔrɔ o de kɛra tant que nous va ma libérer an yɛrɛ b'a lajɛ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ parce que ɲɔ fɛn bɛɛ gɛlɛya an bolo yan sukaro da a tɛ se ka fo tulu da tɛ se ka fo ɲɔ yɛrɛ tɛ Menaka bi bi ne bɛ kuma ɲɔ yɛrɛ de tɛ Menaka a tɛ sɔrɔ yɛrɛ de. A tɛ sɔrɔ yɛrɛ a tɛ sɔrɔ parce que nɔnɔ bɛ se ka san 700 kɔrɔ fana bɛ fo 300 la sisan a tɛ yɛrɛ a bɛ sɔrɔ i bɛ se k'a sɔrɔ dogodugu la dɔw bolo quoi a tɛ sɔrɔ yɛrɛ. Welewelemada o fana kɛra walasa a bɛ f'o ma ko escorte militaire o kana jɔ fiyewu n'o kɛra o bɛna kɛ sababu ye min ye Menaka gɛlɛya min b'a kan o ka se ka bɔ a kan an ka jɛ ka Buhaina Babi. Vraiment escorte ka kɛ 2 fois par semaine mais escorte bɛna a bɛ 2 semaines kɛ ou bien tila 20 kɛ a tɛna bon a bɛ suma quoi a bɛ suma kojugu vraiment n b'a minɛ gouvernement i ka sira dɔ ɲini stratégie dɔ bila sanfɛ pour que vraiment mɔgɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ quoi. Abdul Nasir Idrissa an Songo VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ taa Gine Konakrikaw fɛ yen bawo kunu alamisa wula fɛ fitinɛ donna u ka nisɔngoya taamala dɔw ani u ka finitigi polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ni taamala ninnu tun bɔlen don k'u ka nisɔngoya jira ka kɛ ni kurantigɛ ye min ɲɔ ɲalenba don nin waati in na Konakiri ani a dafɛ sigidaw la VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ka bɔ Washington. Sɔrɔdasi lakanakɛlaw ye gazi fili kin caman kɔnɔna na yaasa ka nisɔngoya wulikajɔkɛlaw la jɛnsɛ AFP kunnafoni dila nin k'a fɔla min ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale yɛrɛ ye marifa ci kan mɛn a tulo la. Laginɛ kuran cakɛda ye ɲɛfɔli kɛ kurantigɛko ninnu kan laseli bataki kɔnɔna na ne sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko kasara de tun binna u ka tension dɔ kan. U ye layidu di k'a fɔ ko u bɛna kuran tugu kin kofɔlen ninnu kɔnɔ dɔɔni dɔɔni. Laginɛ ne a bɛ jate jamanaw fɛ minnu ma san sɔrɔ kosɛbɛ ka taa sɔrɔ ta siraw kan hakaja dugu jukɔrɔma nafolomafɛn kofɔlen caman bɛ u bolo bɛ sɔrɔw ani fɔkabɛnbaliyaw gɛlɛyaw kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi waati caman fasojama bɛ murutiliw dayira ka kɛɲɛ ni dayirimɛminɛw gɛlɛyaw ani antanyaw ye u ka jamana kɔnɔna la misali la denmisɛnnin sifin 2 minnu si bɛ san 8 ani san 14 na fagara taratadon na ne marifakisɛ ye kindiya kilo 130 ni Konakiri cɛ nisɔngoya wulikajɔ dɔ senfɛ ka da kurantigɛ kan nin dɔgɔkun in na Laginɛ premier ministre kura Amadu Uriba ye a lakodɔnniya k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu ye fanga jagoya ta san 2021 waati la ka kan ka fanga in mara ka se fo san 2025 waati ma. An bɛ taa Nigerkaw fɛ yen Ameriki jamana ka ciladen kulu dɔ tun talen don tile 3 taama la tile 3 taama min ni a kun cɛra ni kumaɲɔgɔnyaw ye u ni jamana finitigiw cɛ olu minnu ye fanga dafiri ka bɔ u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum bolo ni ale tun sigira bɛjɛ fanga tɔgɔ la farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO ale ka laɲiniw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw olu donna walasa
bɛn ani fɔɲɔgɔnkɔ kirikaran minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna la fɔɔ ka taa se kumaɲɔgɔnyaw ma walasa Ameriki ka banbali ka se ka to u ka marabolo kɔnɔna ani u ka jamana fantaw fɛ. Ni kumaɲɔgɔnya sira minnu dayɛlɛna kunu alamisa ɲamɛ finitigi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga kunna ani Ameriki jamana ka ciladen kulu fɛ yirala k'a fɔ ko a kɛra waati la waati min na Niger jamana ye Faransi jamana labila ni ka u bolo bɔ Rusila jamana nɔfɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka taa Burkina Faso. Kurantigɛ gannen don u fɛnɛ ka jamana kɔnɔna la ni waati in na ka sabu kɛ fitinɛ min ni o donnen don banbancikulu olu fanfɛ ni a taara wolo fanga dafiri banbali la u ka jamana kɔnɔ o nɔgɔni fɛ. Fɛn min ye farafina tilebiyanfanw ka tɔn CEDEAO ye ale kelen kɔfɛ ka dan sigi baaraɲɔgɔnya sira dɔw la Burkina Faso jamana ani u ka jamanaw cɛ minnu bɛ u ka kulu kɔnɔ k'o de kɛra sababu ye Côte d'Ivoire jamana ani Ghana olu ka u ka dɛmɛ tigɛ kuranko nasiraw fɛ u ka jamana kɔnɔna la. Alidu Wedrago ka bɔ Bobo Julaso. Kurantigɛ nin kɔni tile filanin na a ka ca kojugu. An yɛrɛ t'a la an bɛna min kɛ kurantigɛ ko ye nin yɛrɛ tuguni. Ni le ye Burkina kanw lahara ye kabini funtɛni kalo daminɛna kurantigɛ sɔgɔma kurantigɛ tile fɛ ale ni su fɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a bɛ se ka lɛri 12 kɛ ni a ma na fɔlɔ. Aisha Zerbo ale ye glasi feerela ye. Cɛn na kurantigɛ nin kɔni a bɛ kasara caman sera an ma parce que de 1 minɛn mun an b'a kɛ ka don frigo la nin donc a tɛ se ka former n'a dun ma former na a tɛ san vu que funtɛni yɛrɛ bɛ yen ni minɛn ma suma ka ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ glasi ni fɛnw san donc an ti wari sɔrɔ kuran nin bɛ tigɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔnɔ frigo bɛ jɛni minɛn caman yɛrɛ bɛ can bolo. Musa Traoré olu bɛ gâteau lo dilan pâtisserie n'a ɲɔgɔnna a kɛlen don sababu ye ka tiɲɛni caman don a kun ani client dɔw yɛrɛ bɛ kan ka boli k'a to. Comme pâtisserie côté la ni gâteau kɛ ten f'i ka bila frigo kɔnɔ ni kuran tigɛra ten gâteau na a bɛ se ka fɔndi client dɔ fana bɛ se k'i wele k'ale bɛ gâteau fɛ ni kuran tigɛra f'i k'a fɔ a ɲɛna ko kuran tigɛra ban a bɛna fɔ a bɛna taa yɛrɛ côté wɛrɛ donc a bɛ clientèle bolila fana fɛ sinon an ka zone na kuran tigɛ caman kojugu sufɛ yɛrɛ a bɛ se ka tigɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ surtout 21 an fɛ yan kɔni la journée la fana a bɛ tigɛ. Sunkalo wagati na yiranifɛnw ka ca mɔgɔw bɛ mun san ka taa suna kare kɛ n'o ye. Brigitte Traoré ale bɛ tomuso yiran kurantigɛ sababu la a kɛlen don fana ka tiɲɛni caman don a ka baara la. An bɛ tomuso yiran ka feere fana ni kuran tigɛra ten machine ti fɛngɛ an bɛ taa bɔ yan ka taa komi yegere ou bien a carville kuran bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa sin donc sani ka taa fɔ k'i bɛ taa sin ka na heure sera funtɛni fana bɛ yen ko filɛ sinon a ma nɔgɔ dɛ an degunni de can na a ma nɔgɔ. Ibrahim Nanema ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ale ka hakilinata la kurantigɛ ni a bɛ bɛn caman se jamana bɛɛ lajɛlen lo ma. A bɛ bɛn lase bɛɛ ma baarakɛlaw bɛɛ parce que sisan ni kuran tɛ baara caman tɛ se ka kɛ ka taa ɲɔ si wula fɛ ni kuran tɛ a tɛ se ka kɛ ko a ko fɛnw bila retard la donc a ka ca donc a ka gɛlɛn. Deni Traoré ale ye soudeur ye an y'a sɔrɔ a ka atelier la kurantigɛ kɔlɔlɔ ale fana bi a t'a fɔ a ra. Tiɲɛ yɛrɛ la une fois i ye client dɔ ta baara kɛ i ye rendez-vous d'a ma i b'a respecté diyagoya n'ale kɔni nana kɛ siɲɛ wɛrɛ a tɛ se ka sɔgɔ ka na tuguni donc ale bɛ dɔ bɔ i ka client na a tɛ dɔ fara a kan donc diyagoya ni kuran tigɛ bɛ yen a bɛ client perdre diyagoya la a b'a kɛ mɔgɔw t'i lajɛ quoi a kɛra comme tout le temps il faut typifier mais pourtant ele yɛrɛ laɲini tɛ mais kuran t'a tigɛ kolo min na n'ale problème. Nin y'an seli ye lu dɔ kɔnɔ ten Dawuda ale ye lutigi ye a sigilen a b'a yɛrɛ fifa ni fifalan ye. A b'an ta appareil can et puis an tɛ se ka sunɔgɔ an bɛ ladibi ra ça va pas appareil yɛrɛ ta ko ni kuntano ko ni yɛrɛ vraiment a kɛra ko lɔgɔbɔ ye quoi sinon lombe puis sans u fundɔn la ta appareil ko dɔ y'alu sɔrɔ ko dɔ y'a sɔrɔ a tɛ procureur ta jamais k'a ye donc vraiment a kɛra ko lɔgɔbɔ le an b'a ye ko comme foutaise lo. Ni sunkalo in na muso minnu bɛ wuli suburi ko ra a bɛ gɛlɛya fana se olu ma i n'a fɔ Aisha Zerbo. Parce que tuma dɔ sɔgɔma ni wulila sunɔgɔ b'i ɲɛ n'ale bi ni kuran coupera nin i bɛna fɔ i bɛ taa gabugu la ka taa minɛn dɔ ta tuma dɔ yɛrɛ wuli i tɛ téléphone yɔrɔ ɲini donc dibi bɛ yen tuma dɔ i b'i yɛrɛ mandimi. Min ye kuransoba o ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko caman b'a la ko funtɛni ni a kɛlen don ka gɛlɛya don olu ka baarakɛminɛw na ale ni kɔrɔwari ni Ghana kɛlen don fana ka dɔ bɔ o bɛ kuran minnu ɲɛsin an ka jamana ninnu ma. Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la.
nɛgɛ ɲɛ kelen tɛmɛna ni sanga bi saba ye an ka kumaso kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila ni an donnen VOA Banbara ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔna la an bɛ taa ni kunnafoniw ye Somali jamana kan ni waati in na mɔgɔ 3 ɲɔgɔn bɛ olu fagara min kɛra dunanjigiyɔrɔ dɔ kɔnɔ jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dangariliwalew senfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Al-Shabaab jadi jɛkulumaw olu bolonɔ don min kɛra u ka jamana faaba kɔnɔ Mogadishu. Hamasi olu ka kɛlɛ min bɛ senna ni waati in na bande Gaza kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Hamasi jɛkulu ye welewelekan bila k'a fɔ ko ka kɛlɛ lajɔ ni waati ninnu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni sungaloko yɛrɛ taabolo ye min kɛlen don sababu ye ka fagaliba bonya u ka marabolo kɔnɔ n'o ye bande Gaza ye o wulikajɔ hakilinaw senfɛ Hamasi kɔni ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ de ye ni laseli kɛ min kɛra AFP ka kunnafoni di so kɔnɔ u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko walasa o kɛlɛ ka lajɔ ni k'o kan ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen lawaleya k'u ka maa minnu minɛlen don n'olu bɛ Israel jamana kɔnɔna la u ka falen ni olu yɛrɛ fɛnɛ ka kasodenw ye minnu minɛlen don Israel jamana fɛ o senfɛ a yirala k'a fɔ ko Israel jamana kasoden mɔgɔ 20 u ka yan ka falen Palestine ka jamanaden mɔgɔ 50 bɔɲɔngo la min fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ani denmisɛnnin fitininw ye wa ko a fanba fɛnɛ joginen don min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen seereyara AFP ka kunnafoni di so kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Senegalikaw fɛ yen fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Usman Sonko ni a tun minɛlen don ka bila kaso la ni y'a kalo caman ye ani ka fara u ka cɛbɔ Basir Diomaye kan ni ale fɛnɛ ye u ka jamanatigisigi kalata cɛbɔ ye min kan ka kɛ marisi kalo tile 24 san 2024 a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ kunu alamisa wula fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ni maa kofɔlen 2 labila a nisɔndiya kɔni bonyana u kanubagaw ani u ka tɔndenw yɔrɔ Dakar ani jamana marabolo wɛrɛw kɔnɔ n'a man jara VOA tɔgɔla ka bɔ Dakar ale b'o lase. Ka damina Kabumanel la yɔrɔ min fanga sina Usman Sonko n'a ka cɛbɔ Basiru Diomaye Faye tun bɛ kaso la mɔgɔw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka yɔrɔ bɛɛ minɛ nisɔndiya dan don kabini u ye fanga sina Usman Sonko bɔlen kaso bɔn kɔnɔ jama bɛ fan bɛɛ Aisha Ndiaye ye fanga sina Usman Sonko kanubaga dɔ ye a ja b'a ka dɔlɔki jɛma ɲɛfɛ a bɛɛ tun ye kalon de kabini kow daminɛ na tiɲɛ tun tɛ foyi la an nisɔndiyara bawo a fɔra kaso la nka a ka kan ka bila ka sɔrɔ amnistie sariya tɛ an makotɔ la an nisɔndiyalen don ani an wasalen don bawo sariya tigɛra a ɲɛma Senegali y'a ka yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ bawo Usman Sonko bɔra kaso la o ye Njaga Sek ka hakilina ye Usman Sonko ka politiki tɔn Pastef min cira marabagaw fɛ ka mɔgɔw dɔ de don. Aujourd'hui, on sent que le Sénégal est libre. Bi an y'a dɔn ko Senegali y'a yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ bawo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ komi Usman Sonko ni Diomaye Faye n'u tun bɛ kaso la olu bilala bi tiɲɛ na an bɛɛ y'a dɔn ko Senegali y'a yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ ko kura sisan an bɛna taa ni campagne ye bawo tile 9 dɔrɔn de tora. Abu Ndiaye ye Pastef ɲɛma ye HLM kin kɔnɔ Senegali drapeau melekelen b'a kan na a ko se sɔrɔla ka ban marisi kalo tile 24 jamana kuntigi kalata la bawo Usman Sonko ni Diomaye Faye bilara. Les élections sont pliées, il n'y a pas photo. Se sɔrɔla kalataw la ka ban tɔw tɛ se ka jɔ an ɲɛkɔrɔ aw yɛrɛ ka lajɛ Sonko ni Diomaye bɛɛ kulo min kɔnɔ o se sɔrɔla ka ban sika t'a la ne bɛ min ɲini sisan an ka taa Senegali tɔgɔdaw la bawo an ye se sɔrɔ Dakar, Thiès, Saint-Louis, Bignona ani Ziguinchor ka ban ne bɛ min ɲini Usman Sonko ni Diomaye fɛ u ka taa Tekuro, Walo ni Fouta fana minɛ. Ousmane Sonko et à Diomaye de rejoindre le Tekrour, le Walo et évidemment le Fouta. Maliki Ba kɔni y'a jira ko farafindenw y'u yɛrɛ sɔrɔ bawo Usman Sonko bilara ka bɔ kaso la. Ça c'est la liberté africaine. Nin ye farafina ka yɛrɛmahɔrɔnya de ye nin tɛ Usman Sonko ka bilali ye farafina de y'a yɛrɛ sɔrɔ bawo Usman Sonko ka kɛlɛ lakika ye farafina de ye wa farafina ka kan ka kunu farafinw ka kan ka kunu bi ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya dɔn de ye wa an bɛ waso o la. Indépendance. Et là, on est fiers. Usman Sonko ni Basiru Diomaye Faye selen waati min Cité Keur Gorgui kin kɔnɔ u ye mɔgɔw fɔ k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ ko bi juma u bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ ni kunnafonidilaw ye. Nama Jara, Dakar, VOA Banbara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la.
bi juma sɔgɔma alimankaw ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye chancelier Charles Stolz ye ale sera Europe gunkana la kumaɲɔgɔnya o donna ani Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka fara Pologne jamanatigi kan u ka kumaɲɔgɔnya dɔw ye tali kɛ wulikajɔ hakilinaw kan cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ nazarala gunkana ale bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na Ukraine jamana ma u ni Rusi jamana ka kɛlɛ la Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Emmanuel Macron sera Berlin jumɛn don ka baro kɛ kelen la ni Olaf Scholz ye min laɲini ye k'u ka danfara dɔgɔya dɛmɛni kan Ukraine jamana na ka sɔrɔ ka Pologne jamana fanga ɲɛma Donald Tusk kunbɛn walasa ka ɲɔgɔnye saba kɛ u ka ɲɔgɔnye jugu kɔfɛ min kɛra Ukraine dɛmɛni lajɛba kɔfɛ min labɛnna Élysée la février kalo tile 26 Faransi ni Allemagne ɲɛmɔgɔw bɛna ɲininkalijan dɔ kan min an jigi b'a kan ko o bɛna fɛnw ɲɛfɔ jumadon o bɛ sinsin kunnafoni gafe kɛrɛnkɛrɛn fɛ n'o ye Der Spiegel ye Donald Tusk ka cɛsiri bɛ se ka dɛmɛ don ni farajɛ tile bi Europe tɔnba ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a delila ka nafa fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a bɛ se ka fɔɲɔgɔnkɔ ban dɔnnikɛla Nico Lange fɛ n'o ye ɲininkalikɛla jɛɲɔgɔn ye Munich lakana lajɛba la dugukolo kan sɔrɔsi cili cibɔnfɛn taw gɛlɛdenjanw dɛmɛ hakɛ min bɛ di Ukraine ma danfara minnu bɛ Faransi ni Allemagne jamanaw cɛ olu bɛ ka caya o bɛ cikan barika dɔgɔya dɛmɛbagaw ka kelenya la kɛlɛ min bɛ furu ɲɔgɔnna ninnu kɔnɔ o bɛ waati jugu la waati min na Rusi sɔrɔsiw bɛ ka taa ɲɛ Ukraine kɔrɔyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ka da a kan ko tilebi dɛmɛni fanga fɔgɔfɔgɔna kolojɛbugu Faransi Allemagne mun kan ka ɲɛsi dɛmɛni hakɛyaw walima a ɲumanya fɛ min kɛra Kiev ma Pologne fanga ɲɛmɔgɔ y'a jɛɲɔgɔn fila hakili jigin jumadon ko lakika nin na a ka cikan n'o ye tweet surun dɔ kɔnɔ jɛɲɔgɔn lakika ni Ukraine ye kuma damadɔ marifa caman jamanakuntigi saba ninnu fana kan ka kow ɲɛnabɔ ka kɔn farajɛ tilebi n'o ye Europe jamanaw ka lajɛba ɲɛ Bruxelles ni marsi kalo tile 21 ani 22 la février kalo laban na Faransi jamana ɲɛma ka fɔtaw ka ɲɛsi sɔrɔsi ci cogo ma min bɛ se ka kɛ Ukraine jamana na o ye ɲagami kɛ nka o seko sugu kɔrɔla Olaf Scholz fɛ kosɛbɛ. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 020 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Juma o ye musow tɔgɔladon ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw hukumu kɔnɔ o kama bi Keyatu Tarawele ni Mali futiniyelenba dɔ Umu Sangare olu de masalala Umu Sangare ye maa ye min ni a lakodɔnnen don Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan bɛɛ baro kɔrɔ don u ka kumaɲɔgɔnyaw ye tali kɛ kɛlɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔ bɛn bɛ se ka sabati cogo di malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ k'a lamɛn. An bɛ se ka kuma i ka mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin yaasa kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogoya min na yala aw y'o siraw bɔ wa artistes bɛ baara la mɛnna ni kɛlɛ wulila tan anw bɛ se baara min na o ye ka les cœurs adoucir les cœurs c'est-à-dire ka dusukun bɛɛ essayer ka bɛɛ lamagaya ni dɔnkili ye ni kumakan duman ni ani bɛn fɔli ye ani ɲɔgɔn cɛ anw tɛ sɛgɛn o la an b'o la de an tɛ sɛgɛn o la parce que n'an y'an ka jamana in tiɲɛ an bɛ tɔw ta ɲuman ye wa an tɛ se ka k'o yɔrɔ jamana den dɔ ye ni maliyɛn bɛɛ y'o faamu bɛɛ ka kan k'a dɔn ko rôle bɛ bɛɛ bolo Mali in dilanni na i bɛ se k'i ka maliden kelen kelen bɛɛ kan ka rôle dɔ kɛ jamana in bɛ ɲa cogo min a ma fɔ ko bɛɛ ka taa politique la ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ politique kɛ ne tɛ politique fɛ parce que pour moi politique tiɲɛ tɛ quoi donc o ye mɔgɔ bɛɛ n'i kɛcogo ye mais n ka malidenya n bɛ se ka rôle fɛn fɛn kɛ min bɛ n ka jamana in bɛ taa ɲɛ sira o sira kan Umu Sangare pɛrɛlen don ka taa o sira kan wa ni ɲɔgɔn miliyɔn kelen an bɛ combat la fɛn min ka di Mali ye o de ka d'an ye min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an pɛrɛlen don o kama su ani tile n'o ye ka dɔnkili créer ka tila ka bɛn fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a dɔn k'anw de ye fa ni ba ye
an tɛ taa ka ɲɔgɔn to hali n'a ye fɛn fɛn an tɛ se ka taa ɲɔgɔn ye maliyɛn i tɛna kɛ ivoirien ye f'i ka sa maliyɛn i tɛ kɛ diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ si i tɛ kɛ français i tɛ kɛ américain ye an kɔni bɛ na yan mais yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ banba ye an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana in dilan anw de ta don ni bɛɛ ko min kɛra an na k'i t'o bila ne yɛrɛ premier de tun bɛ mali bila min kɛra ne la mali la ni bɛɛ ko min kɛra i la ko i t'i ta bila ne tun bɛ mali haram parce que humiliation min dara ne ka mali la donc ne y'o ye k'a bila ka yafa bɛɛ ma ne b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la fɛn fɛn kɛra i la jamana kɔnɔ yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka yafa yɛrɛ de mali yɛrɛ de kosɔn maliyɛn den bɛɛ ka yafa mali yɛrɛ de kosɔn e ma ye sini koko tɛ pɛrɛn ye ayi i tɛ koko pɛrɛn ne ye sini dɛ a finna k'a jɛ ka bɛɛ dabari banna don cogo tɛ sini ne b'a fɛ an ka kɛ ten de mɔgɔ kana se ka don an cɛ i bɛ mun de fɔ musow ye mali la i bɛ mun de fɔ diɲɛ musow ye i bɛ mun de fɔ i ka fanw ye musow ne baw anw ka rôle ba bɛ jamana ni wulili la o ni bɛɛ kumana i den fɛ k'i den nasigi so kɔnɔ maliyɛn den b'a masa kumakan mɛn ni bɛɛ y'i den na don so kɔnɔ k'a lasigi k'a fɔ jamana bɛ niveau min na jamana mago bɛ aw de la aw ye sini ɲɛsigi ye aw bɛ fɛn fɛn na an ka ko bɛ bila bɛɛ ka wuli an ka ɲɛsin mali ma anw ko k'an ka base bani anw musow an bɛɛ ka kuma an wolodenw fɛ anw ka rôle ba de bɛ bɛn na awɔ mali musow aw ka rôle ba de bɛ bɛn na bɛɛ ka kuma i den fɛ so kɔnɔ bɛɛ k'a f'i den ye ko ni e kelen tɛ jamana in tɛ taa ɲɛ donc ni den bɛɛ kelen kelen y'o bila a kunna ni ne tɛ mali tɛ taa ɲɛ ni ne tɛ mali tɛ bɔ nɔgɔ la an b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fosi ni ala ka diɲɛ ye n dalen bɛ mali musow la n dalen b'u la n bɛ compter u kan parce que u ye sɛgɛn min kɛ foyi tɛna an ka sɛgɛn nin ban n'an ka jamana ma bɔ nɔgɔ la. ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Farafina ɲɔgɔn kunbɛ belebele farikolo ɲɛnajɛ bunagun kan n'a tɔgɔ Jeux africains a tako 13 bɛ senna Accra Ghana jamana kan kabini ni marisi kalo tile 8 tɛmɛnen san 2024 na Mali bɛ kɛnɛ kan ni farikolo ɲɛnajɛ suguya caman ye i n'a fɔ handball muso kɔrɔbalenw ani cɛ kɔrɔbalenw handball kunda kɛnɛ kan Mali doncogo ma ɲɛ tulo na ka da kan musow fara cɛw kan u bɛɛ bina u ka boko fɔlɔw la cɛw bina kunasini araba marisi kalo tile 13 Egypte ɲɛkɔrɔ Mali kuru 16 kuru 49 kɛra Egypte ta ye musow fana bina kunu alamisa marisi kalo tile 14 RD Congo ɲɛkɔrɔ Mali kuru 16 RD Congo kuru 38 boko kelen kelen fan fila bɛ fɛ muso kunda ani cɛ kunda u bɛɛ bina u bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Mali fan fɛ ka da kan ɲɔgɔndan yɛrɛ daminɛ don handball kunda nka o tɛna kɛ baasi ye n'i ye Mali handball fédération ɲɛmayaso secrétaire général Amadou Maïga ka kumakanw lamɛn ka da kan a tun y'a yira yani ɲɔgɔndan ka daminɛ ko Mali ta kun kɛnɛ in kan Accra Mali b'a fɛ ka ye jɔyɔrɔ fɔlɔ 3 cɛma ni ɲɔgɔndan kun cɛra o kɔrɔ Mali ta kun ye jɔnjɔn de ye ni jɔnjɔn ma sɔrɔ Mali ka ye jɔyɔrɔ 2nan na Mali handball tana cɛmanw ni Nigeria taw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali cɛw ka boko 3nan poule kɔnɔna na o bɛ 10 sinikɛnɛ kari Togo ɲɛkɔrɔ min ye Mali musolakaw ye olu ka boko 2nan bɛ 10 sini sibiri Cameroun musow ɲɛkɔrɔ Mali musolakaw ka boko 3nan poule kɔnɔna na o bɛ 10 ntɛnɛn nata marisi kalo tile 18 Uganda ɲɛkɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ an ka jɛmukan labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheikh Thierry fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
silamɛlu ko Allahu Akbar Ala ye se kerecɛnu ko masaba mati ka duwaw ye moriba simo mangala Ala basago la ni koko kɛra k'ale nɔ do lamɛn de je silamɛlu ko Allahu Akbar Ala ye se kerecɛnu ko masaba mati ka duwaw ye moriba simo mangala Ala basago la ni koko kɛra k'ale nɔ do lamɛn de je Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kanga le nyini delili ko ala